Jamkan sariya bulon lajɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn ko nin anw sigilen aw ka jamkan sariya bulon kan Serifula Jabaramuso la bi jamkan sariya bulon an kɛn bɛ ka ɲɛsin min ma sariya don an ka jamana kɔnɔna na maa caman bɛ yen nɔ minnu tɛ a dɔn anw ko ni Ala sɔnna ka ni jamkan to yan aw to don fili kɔnɔ fiyewu ni an ma an seko kɛ k'a jira aw la anw b'a fɔ aw ɲɛna ka na ni maaw ye maa minnu ka baara don mun y'a kalan k'a dɔn kana kari olu bɛna fɔ aw ɲɛna a dɔnlen kɔfɛ aw k'a kɛ aw kana kɛ hakili la anw ye an seko kɛ wala bi jamkan sariya bulon kɔnɔ an nana ni hakilina min ni ale bɛ tali kɛ an ka jamana sariya sun dɔ kan sariya sun min ni a baarakɛlaw b'a fɔ ko régime général des obligations ale kɛlen don ka fɛn dɔw fɔ a kɔnɔna na an y'a ŋaniya ka maa jolo ɲini min ka baara bɛnnen don nin ma n'a ka ɲininiw yakubalen don a bunakun kan ka se ka na n'o tigi ye a k'an bilasira a kɔnɔna na o la hakilina a bɛ tali kɛ nin ka bi le thème du jour la responsabilité des parents du fait de leur enfant mineur o kɔrɔ ye jumɛn ye mansaw jɔyɔrɔ u ka denw ka tiɲɛni la ni den ye tiɲɛni kɛ jɔn ye den ye a bɛ se ka tiɲɛni sugu jumɛn kɛ ni den ye tiɲɛni kɛ masa jɔyɔrɔ jumɛn bɛ o la dilanni na hakilina a bɛ o de kan maa welelen an bolo kɔrɔ professeur Ali Kola Koyita maître de conférence enseignant chercheur à l'université Kurukanfuga de Bamako an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ ni waati in na min bɛ kɛ sababu ye a n'an bilasira sigi a kɔnɔna na an n'a dɔn jɔyɔrɔ min bɛ an na an kan ka ladamu sugu jumɛnw di an denw ma an kan k'u kɔlɔsi cogo jumɛn na n'u ye fɛn kɛ anw ka responsabilité bɛ se ka bila o ko in na cogo jumɛn anw bɛ se ka nɔ minɛ a ko la walima anw bɛ se ka jalaki jumɛn sɔrɔ a ko la babu sigilen ninnu de kan sɔɔni an n'an ka maa welelen an bɛ kuma d'a ma a ka se k'an bilasira nin ko in kɔnɔna na k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna o la sɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Professeur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an ka weleli cunni kan suko ni dugusajɛ cɛ i bolo bɔ i ka baara bɛɛ la ka na walasa jamana kɔnɔdenw b'a fɛ ka faranfasiya min dɔn sariya tɛmɛsiraw la ni aw ka ɲinini bɛnn'o ma ka se ka na o tila k'o di jamana kɔnɔdenw ma minnu bɛ jamana kɔnɔ hakaja minnu bɛ jamana kɔfɛ nin waati i y'o sɔnni mun kɛ o cunni kan o n'a ta bɛɛ ka na an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'i barika da. Sutura an n'o la donc an ce ani baraji an ka foli bɛ taa télé Serifula TV mun bɛ fasojɔ baara la a bɛ san caman bɔ ni an bɔra an bɛ jamanaden bɛɛ fo an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn ani basigi la an ka jamana kɔnɔ yarabi k'e yɛrɛ suntura fo k'a yirila k'a fɔ mun ye ka jamanadenw kunnafoni a kɛra an bɛ baara o baara la o tɛ bonya an ka baara ma a kɛra k'an to diɲɛ fɛn o fɛn la waati o waati n'aw mago sera an ma an b'a ka bila la an y'a ka jɔnw de ye n'an ye fɛn mun dɔn an ka mɔgɔw fana kunnafoni k'u bilasira a ka ca Ala fɛ sini a bɛ se ka fɛn caman bɔ ko caman na an ka sigidaw la. A diyara n ye professeur an bɛ fo k'i bisimila k'a fɔ nin kɛnɛ ye aw de ta ye yan sariya bulon don n'i ye sariya ko kuma fɔ dɔrɔn aw bɛ juges de kalan aw bɛ avocats de kalan aw bɛ notaires kalan ISO de bɛ bɔ aw ka école la o la an b'a jigiya k'a fɔ bɛɛ ye aw ka lakɔlidenw ye i kana o kɛnɛ kan a bɛ diya an ye bi ni an ye a lajɛ ka kɛ ni an ka hakilina ye bi n'o y'an ka bi thème ye sigi bɛna tali kɛ mun kan a b'a fɔ o ma ko minorité ni an b'a a faamuya ni min ye i n'a fɔ maa min ma kɔgɔ aw bɛ kɔrɔ jumɛn d'o ma si hakɛ jumɛn bɛ di ale yɛrɛ ma. D'accord i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ni an ko minorité o bɛ komi i b'a fɔ denmisɛnnin n'i ye Mali sariya ta ka taa Mali a ka yɛrɛma wɛrɛ sɔrɔ san min na n'o ye san 1960 ye donc san 2 o kɔfɛ Mali ye sariya gafew dilanni daminɛ fo ka na se san 2011 ma minorité tun bɛ san 21 de kɔnɔ nka Mali ye sariya bayɛlɛma san 2011 a décembre kalo n'o y'a kalo laban ye tile 30 u ye sariya dɔ ta n'a bɛ f'o ma ko adamadenya taabolo gafe ani du taabolo gafe o sigi ma yɔrɔ 609 o b'a ɲɛfɔ an ye minorité ye mun ye o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ min ye mineur ye mɔgɔ ma san 18 sɔrɔ a bɛ komi a taara k'a ta an ka yɛrɛma hɔrɔnya gafe fɔlɔw la san 21 don
nka san 2011 na an ye sariya kura min ta n'a fɔ o ma ko code des personnes et de la famille o article 609 donc o b'a ɲɛfɔ an ye mun ye minorité mɔgɔ min mineur ye mɔgɔ min ma san 18 sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ k'a ta depuis wololi la fo san 18 mɔgɔ b'o kɔnɔna na olu de ye mineur ye. a diyara n ye donc an ye mineur dɔ san o kɔrɔ maa maa bɛ san 18 duguma i si m'o bɔ i bɛ jate mineur fɛ n'o ye denmisɛnnin ye o hukumu kɔnɔna na sisan nɔ i da sera o sariya gafe ma ale de bɛ sen ka sisan nɔ ale bɛ ka boli kow ka sisan nɔ o de bɛ senna sisan. o de bɛ senna. a diyara n ye ni an y'a jateminɛ masa jɔyɔrɔ nin ko in na yala aw yɛrɛ ka sariya kumakanw na a ka baarakɛkanw na a bɛ minnu ɲɛfɔ ko pénal ani civil n'a ye pénal kɔnɔ an kɔni bɛ siran o ɲɛ parce que an bɛ pénal ko in man d'anw ye a bɛ i n'a fɔ kasoladonko ye dɛ ani amande sara ni fɛn wɛrɛw mais o ko in na est ce que mansaw ka responsabilité bɛ se ka engagé wa c'est à dire que u nɔ bɛ se ka minɛ wa u bɛ se ka jalaki u bɛ se ka ɲangi o ko in na wa den ka tiɲɛni dɔ sen fɛ u bɛ se ka kasoladon sɔrɔ o ko la wa den ka tiɲɛni dɔ sen fɛ u bɛ se ka bila juru sira la wa. d'accord Suntura ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ni an ko an bɛ kuma den ani bangebaa cɛ la sariya gafe wɛrɛ bi o kuma fɔ i da sera a ma i ka kuma la n'i ko ko régime général des obligations donc o ye sariya gafe wɛrɛ ye mun taara Mali sariya sunba fɛ sariya so fɛ wasabulon fɛ san 1000 ani 900 ani 80 ani 7 donc o ye sariya mun ye loi numéro 87 31 ANRN du 29 août 1987 donc sariya in taara sariya in ye sariya 70 80 ani 7 a taara Mali wasabulon fɛ le 29 août san 1000 ani 900 ani 87 n'i ye o sariya gafe in lajɛ a sigiyɔrɔma 100 ani 41 ani 42 o bɛ kuma masaw jɔyɔrɔ kan sabu ka d'a kan n'i ye den wolo sariya b'a diyago i kan i ka den lamɔ sariya b'a diyago i kan i ka den kalan sariya b'a diyago i kan i ka den furakɛ sariya b'a diyago i kan i ka den kɔlɔsi donc o waleya kɔnɔna na ni den ye kojugu o kojugu kɛ sariya b'a yira k'a fɔ a bi bisigi de k'a fɔ ko bangebaaw de nɔ don a bi bisigi mun na den ka waleya kɔnɔna na n'i a sera ka waleya jugu kɛ sariya b'a yira k'a fɔ ko den ma ladamu ka ɲɛ n'i a sera ka waleya jugu kɛ o b'a yira k'a fɔ ko den ma kɔlɔsi ka ɲɛ o kɔlɔsibaliya n'o ladamubaliya kɔnɔna na o de b'a yira k'a fɔ k'a bɛ kojugu kɛ nka sariya t'a fɔ ko bangebaaw nɔ don jɛlenya la dɛ mais u b'a fɔ a bɛ ko min bangebaaw nɔ don parce que tubabukan na an b'a fɔ ko présumé responsable donc o sira kɔnɔna na bangebaaw fana u jɔyɔrɔ ye mun ye k'a fɔ ko olu ka baara ye den ladamuni ye k'a fɔ k'u ka baara ye den kɔlɔsili ye ni den taara tiɲɛni ko la o la o responsabilité a bɛ fɔ o de ma ko responsabilité civile o b'a yira k'a fɔ ni adamaden ka kɛwale o kɛwale n'a ye tɔɔrɔ se maa wɛrɛ ma a bɛ ɲini fɛ i k'a dilan ni e ka kɛwale sera maa wɛrɛ a bɛ ɲini fɛ i k'a dilan o ye responsabilité personnelle ye nka sariya ye mɔgɔ dɔw ta i b'a sɔrɔ sariya de bi o mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔw ye n bɛ sigiyɔrɔma de fo 3 o ye 3 ye fɔlɔfɔlɔ o ye bangebaa ni den bangebaa ye den wolo a kan k'a balo a kan k'a kɔlɔsi a kan k'a ladamu sariya de bi bangebaa ni den cɛ a filanan o ye école karamɔgɔ ani écoleden écoleden bi kalan kɛ waati mun kɔnɔna na n'a ye kojugu kɛ sariya bɛ école karamɔgɔ de yira an ka bolola baarakɛlaw a bɛ komi menuisier ninnu ani minnu bɛ deli kɛ u bɛ mɔgɔ minnu dege n'a fɔ ma apprenti k'olu to u ka hukumu kɔnɔna na n'olu ye kojugu o kojugu kɛ bolola baarakɛla de bi yira k'a fɔ k'o de ye kojugu seereya ye a bɛ fɔ o ma an ka sariya kɔnɔ b'a ko responsabilité générale du fait d'autrui bangebaaw ka jɔyɔrɔ o bi o responsabilité générale de kɔnɔ komi wula yɛrɛ ta ye bangebaaw de ta ye donc kuma lasurunya la ni den mun bi bangebaaw ka hukumu kɔnɔna na
ni den ye kojugu kɛ sariya bi bangebaaw de yira mais on est responsabilité pénale fanatique responsabilité pénale o bu komi ni ye infraction kɛ donc sariya gafe dɔ bɛ mun bi a fɔ ni y'o kɛ u bi ɲangi ka taa se hali kasola don ma u bi ɲangi ka taa se amande saraw ma donc a fɔ ma ko infraction mais n'an taara o sira fana kan mɔgɔ mana infraction kɛ i yɛrɛ de bi jɔ ni o yɔrɔ ye kosɛbɛ donc n'an taara ni sariya fila ye civil ani pénal kelenw tɛ civil la bangebaaw de bi yira k'a fɔ ko bangebaaw de nɔ don donc tiɲɛni mun kɛra bangebaaw de kan ka dilan nka pénal la Mali sariya b'a yira k'a fɔ san hakɛ dɔ bɛ yen ni m'o sɔrɔ i nɔ tɛ se ka minɛ pénal sira kan a bɛ komi denmisɛnnin minnu b'a ta san fu la ka taa fo san 13 la donc olu ka kojugu la sariya t'olu nɔ minɛ a bɛ dabɔ mun kama parce que denmisɛnnin ka miiriya ma se k'a dɔn k'a bɛ kojugu dɔn donc a responsabilité fila o de filɛ nin ye bangebaaw nɔ bɛ se ka minɛ civil na u ye tiɲɛni min kɛ u b'a dilan mais n'i ye Faransi sariya ta sira dɔ la u b'a fɔ mɔgɔ min y'i mago bɔ den na den taara tiɲɛni kɛ i b'a fɔ ko infraction n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ se k'i nɔ minɛ o la donc nin de y'a danfara fila ye donc an ka sariya b'a a kuma fɔ régime général des obligations in kɔnɔ a sigimayɔrɔma 141 n'a sigiyɔrɔma 142 a diyara n ye professeur an mago bɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ k'a walawala i da sera mun ma n'ale b'a la k'a fɔ i yɛrɛ ka ɲininiw bɛ boli nin ko ninnu kan kosɛbɛ kosɛbɛ juge caman bɛ yen nɔ bi wa hakili sigilen o hakili bɛ jigin i ka kuma ninnu na i ye mɔgɔ caman kalan n'u kɛra juge ni avocat ye bi hukumu kɔnɔna na i ye civil mun fɔ donc ni den ye tiɲɛni dɔ kɛ misali la a ye kulonkɛ kɛ tasuma na f'a ye dɔ ka moto jɛni a ye kulonkɛ kɛ tasuma na f'a ye dɔ ka ala ka kisi dɔ ka mobili jɛni donc o sarali bɛ kɛ mansaw ma wajibi de ya d'accord effectivement n y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ sariya bi mansaw de yira mais n'a bɛ mansaw yira sariya bɛ ɲininkali fana kɛ yaasa mansaw ka yira a ti taa mun kɔ a ti taa mun kɛ den f'a ka kɛ den ye an ye den fɔ minorité mun kɔnɔna na a ka kɛ den ye fila a ka waleya jugu kɛ i b'a fɔ ko acte dommageable mais o bɔlen a la fana o ka sɔrɔ ani bangebaaw bɛ ɲɔgɔn kan barisa n'an ye sariya lajɛ sariya b'a fɔ ko fa ani ba walima den bɛ mɔgɔ min ka mara kɔnɔ i n'a fɔ a lamɔbaga par fa ba walima den bɛ maa min ka mara kɔnɔ donc den bɛ maa min ka mara kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fa ni ba tɛ parce que a bɛ se ka kɛ fa ni ba tɛ yen tout à fait donc ni o kɛra a ti taa mun de kɔ den ka kɛ mineur ye komi an ye minorité fɔ cogo min den ka kojugu dɔ kɛ parce que kojugu fasugu ka ca a bɛ se ka kɛ mɔgɔ ka fɛn tiɲɛni ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ banani ye kojugu fasugu ka ca donc a mana kɛ kojugu a ka kɛ den ka waleya juguya mais o ka sɔrɔ fana ani fa ani ba bɛ ɲɔgɔn kan bon n'an ye nin misaliya lajɛ anw ka sariya la ni den ni mansaw bɛ ɲɔgɔn kan a fɔ k'u bɛ cohabiter ɲɔgɔn fɛ nin ko in kɛra babu gɛlɛnba ye Faransi kami u ka code civil taara san mun na n'o ye san 1984 ye a ko gɛlɛya kama juge yɛrɛ kun u ka taabolo la u kun ye gɛlɛyaw sɔrɔ a la nka san 1997 olu y'a yira k'a fɔ ni den ye kojugu kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw la bisigili yɛrɛ bɔra a la a diyagoya bɛ bangebaaw fɛ k'a dilan awɔ o ye jurisprudence dɔ ye mun kɛra Faransi en 1997 u b'a fɔ ko arrêt Bertrand donc o talen kɔfɛ a nana ni gɛlɛyaba ye juge ka taabolo la barisa bɔda foyi ti kɛ bangebaaw bolo fo ni ko kɛra u sema ko foyi ma k'a la donc n'an b'a fɔ tubabukan na ko force majeure sabu ka d'a kan fɛn dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ i ma sigi n'a ye i b'a sɔrɔ e sema ko foyi t'a la e tun tɛ se ka foyi k'a la donc o force majeure in ye o de ye n'an b'a fɔ tubabukan na ko événement imprévisible irrésistible insurmontable i kun ma sigi n'a ye e tɛ se ka foyi k'a la a tɛ se ka a kunbɛ cogo foyi t'i la donc ni o tɛ bi Faransi ni den ye kojugu kɛ sariya bɛ bangebaaw de yira k'o ta don donc o b'a yira k'a fɔ hali ni mɔgɔ min tɔɔrɔla
a bɛ kɛ garantie ye o ma yaasa pour que tiɲɛni min ka kɛra o ka se k'a dilan. Professeur diyara n ye an ye faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ in na mais est ce que nin n'a nasiraw la n'an ye misali ta Mali ka cas yɛrɛ kan an ka jamana ta cas kan parce que an ka jamana sariyaw bɛ boli an ka jamana kɔnɔdenw kan kiirisow kɔnɔna na nin kɛ kun ye ka maaw labɛn u ka se ka lamɔw yɛrɛ fana kɔlɔsi ka kɔlɔsiliw yɛrɛ fana don baaraw kɔnɔna na o n'a nasira kan est ce que kaw fana bɛ yen nɔ mun bɛ se ka masa kunnaja den ka waleya dɔ nɔ dilanni na wa. An ye babu kɔnɔna na n ye gafe 2 min fɔ 141 41 o b'a yira k'a fɔ masa bi tiɲɛni dilan kun jumɛn ni kun jumɛn na mais 42 b'a yira k'a fɔ ko masa bɛ se k'i yɛrɛ bɔ masa bɛ se k'i yɛrɛ bɔ mun na ni masa na ni dalu jɔnjɔn ye k'a fɔ ko den ka nin waleya in ko lamɔbaliya tɛ ko den ka nin waleya in ko kɔlɔsibaliya tɛ walima a se ma ko k'a la donc o b'a yira k'a fɔ da dɔ yɛlɛmɛ masa ye mun b'a to a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ nka n bɔra ka misali mun di sisan jamana dɔw la i b'a sɔrɔ o bɔda tɛ masa ye bilen nka halisa anw ka jamana kɔnɔ gafe mun bɛ yen sariya gafe min bɛ yen nɔ n'o ye régime général des obligations ye o article 142 donc o bɛ bɔda di masaw ma mais o bɔda in o ye lamɔbaliya in yɔrɔ ye k'a yira k'a fɔ n'i y'a ye den nin waleya jugu kɛ lamɔbaliya tɛ n'i y'a ye den nin waleya jugu kɛ k'a fɔ ko a ma kɔlɔsibaliya tɛ nin waleya jugu kelen ne se ma ko foyi de ma k'a la o bɛ se ka kɛ bɔda ye masaw fɛ comme a ma fɔ masaw dɔrɔn a fɔra masaw walima den bɛ mɔgɔ min bolo a bɛ se ka kɛ furu bɛ yen a bɛ se ka kɛ furusa bɛ yen furusa bɛ se ka kɛ den bɛ se ka di mɔgɔ dɔ ma a k'a mara a bɛ se ka kɛ bangebaaw yɛrɛ tɛ yen bangebaaw ntanyana i b'a sɔrɔ sariya ye den di mɔgɔ wɛrɛ ma nka i b'a sɔrɔ den b'o tigi ka mara de kɔnɔ donc ni den ye kojugu kɛ sariya ɲɛkɔrɔla la o de bɛ se ka wele yaasa a ka jaabi. D'accord, donc professeur sɛgɛngali dɔ dɔɔni mais ka faranfasiya dɔ di o yɔrɔ kan e da sera ma ni den dir'i ma lamɔ la donc a ka responsabilité c'est à dire que e wajibalen don ka lamɔ in yɛrɛ de minɛ ba la ni m'o minɛ ba la ala k'an kisi ni ko kɛra e bɛ o wele jaabi den nɔ na wa. I b'a jaabi a nɔ na parce que barisa n'an taara ni sariya ye sariya y'a fɔ ko ni denmisɛnnin a ye kojugu kɛ bangebaaw walima a bɛ maa min bolo n'a b'i bolo lamɔ na a b'e de bolo fo an bangebaaw ni an balimaw k'u hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ ni denmisɛnnin dir'i ma lamɔ na i diyagoya bɛ i ka a lamɔ i diyagoya bɛ i k'a kɔlɔsi sabu ka d'a kan a bɛ se ka tiɲɛni kɛ ala k'an kisi mais n'a ye tiɲɛni kɛ don min ni wari sera sariya ma a bɛ jɔn bolo o mɔgɔ kelen de bɛ yira sariya fɛ k'a fɔ a bisigilen don k'o tigi de kan ka tiɲɛni in dilan donc o yɔrɔ la den bɛ mɔgɔ min bolo mun tɛ a balimaw k'a bɛ lamɔ a fa n'a ba ye k'a bɛ lamɔ na o tigi de bɛ wele sariya ɲɛkɔrɔ. A diyara n ye mais professeur nin na an bɛ taa droit pénal la dɔɔni walasa nafa ka sɔrɔ nin ko in na misali la denmisɛnnin dɔ ye maramafɛn ta a bɔra ni maramafɛn y'a so k'a n'a denmisɛnninw dɔ to kulonkɛ la an ka kɛ muru ye par exemple a ye muru ta k'a turu a la fo ka kɛ banani ye bon ni i y'a fɔ cogo min na n'an bɛ nɔminali sariya la min ye droit pénal ye ni maakɔrɔba y'a kɛ an b'a ye maakɔrɔba in bɛ nɔ minɛ ka sɔrɔ don bɛ se ka bɔ a la fo ka se nɔbilaliw yɛrɛ ma n'o ye dommage intérêt i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɔ a ka baarakɛ kan na cogo min na amanisaraw bɛɛ bɛ se ka yala bref mais ni denmisɛnnin y'o kɛ denmisɛnnin min si tɛ san 13 yɛrɛ bɔ parce que ne yɛrɛ bolo ko ninnu kan ka lajɛ dɔɔni bilen quoi denmisɛnnin fɔlɔ denmisɛnnin anw tɛ se ka ko fɔlɔ mais maakɔrɔba b'a fɔ cogo min na waati dɔ denmisɛnnin san 13 ani bi denmisɛnnin san 10 i b'a sɔrɔ hakililaw la farikolo yɛrɛ kɛcogo la u bɛ tali kɛ ni ɲɔgɔn ye voilà e tɛ se ka sariya yɛlɛma ne tɛ se k'a yɛlɛma min o bɛ kɛ mais n'an ye nin misali ta k'a lajɛ k'a da ɲɛkɔrɔ ni o ɲɔgɔnna dɔ kɛra denmisɛnnin dɔ ka a masa dɔ ka muru ta ka na dɔ sɔgɔ a denmisɛnnin ɲɔgɔn dɔ sɔgɔ a dun si tɛ san 13 bɔ o ko bɛ dilan cogo di. n'i ye an ka jamana lajɛ sariya caman de bɛ yan sariya dɔw bɛ yen an yɛrɛ bɛ minnu dilan sariya wɛrɛw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ an ni diɲɛ
bi jɛ kulu k'a fɔ olu ma ko convention ou bien traité n'i ye Mali lajɛ traité dɔ bɛ yen nɔ mun dabɔ bɛ denmisɛnw yɛrɛ kama jamana caman ye donna la Mali fana donna la n'i ye diɲɛ taabolo lajɛ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin ye mɔgɔ ye mɔgɔ min t'a dɔn a bɛ fɛn mun kɛ o la ale kan ka lakana de donc ale tɛ se ka kɛ b'a ko maakɔrɔba o hukumu de kɔnɔna na a bi san caman bɔ Mali ye sariyaw ta yaasa ka denmisɛnninw lakana k'u lakana sira jumɛn kan sira caman nka kojugu ta fan na u ye denmisɛnninw lakana n'u ye kojugu kɛ i b'a fɔ n'u ye infraction kɛ u ye denmisɛnninw lakana k'a kɛ kiiritigɛla minnu bi u ka kiiri tigɛ ani maakɔrɔbaw ka kiiri tɛ se ka kɛ kelen k'u lakana ni a kɛra i b'a fɔ ko kasoladon u ni maakɔrɔbaw tɛ se ka taa bila ɲɔgɔn kan donc n'i y'a jateminɛ Bamakɔ yan Bole bɛ yen nɔ bon Bole a musomaninw ka yɔrɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Bole mineur fille mais n'i taara o fana kɔfɛ centre d'éducation bɛ yen nɔ o ye Bole garçon ye mais a bɛɛ denmisɛnnin mun de b'o yira u b'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin lakana de ka kan o la sa Mali sariya kɔnɔ n'i ye kojugu kɛ i b'a fɔ ko infraction kɛ o fana na minorité bɛ taa fo san 18 na nka minorité la fila de don minorité si min b'a ta san fu la ka taa fo san 13 ɲɔgɔnna na olu nɔ tɛ se ka minɛ sariya yɛrɛ y'o de kɛ u nɔ tɛ minɛ sabu ka d'a kan u ka responsabilité tɛ engagé irresponsabilité de don parce que n bɔra k'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na sisan n ko ni infraction kɛ maa wɛrɛ tɛ ɲangi place la e de bɛ ɲangi mais hali ni u sera o si hakɛ in ma i b'a sɔrɔ k'a fɔ fɛn min kan ka da maakɔrɔbaw kan u bi a lajɛ cogo bɛɛ la k'a fɔ ko denmisɛnnin don sini b'a ye u b'a lajɛ ka ɲangili ani ladonni u b'o de kɛ ɲɔgɔn kan o de la ni u ka kiiri tigɛra u bɛ mara yɔrɔ min o ni maakɔrɔbaw ka mara yɔrɔ tɛ kelen n'u ka kiiri tigɛra u b'a lajɛ mɔgɔ minnu tun bɛ ekɔli la u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ u ka continuer k'u ka kalan kɛ cogo di u b'a lajɛ tuguni u bi u dege baaraw la n'i taara a centre ninnu na i b'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ menuisier u bɛ kalali ninnu baara caman bɛ yen nɔ jamana b'a essayer k'u dogo o la donc n'i taara Bole mineur fana na fille i b'a ye u bɛ musomaninw dege fɛn caman na donc o b'a yira k'a fɔ ko maakɔrɔba ani denmisɛnnin olu tɛ se ka minɛ cogoya kelen na parce que an ka jargon na an b'a fɔ ko le mineur est vulnérable donc mɔgɔ mun don a kan ka lakana donc o de b'a yira k'a fɔ ni kojugu taasira don u bi fɛɛrɛ bɛɛ kɛ yaasa ka se ka dɔ bɔ ale ka ɲangita la ka tɛmɛ maakɔrɔba ta kan professeur diyara n ye an ka waati kɔni b'a fɛ ka sa kuncɛyɔrɔ la n tɛ ɲininkali caman min yɛrɛ bolo jamukan ye n'ale la k'a fɔ maa minnu bɛ k'an lajɛ sisan u t'a fɛ an ka jamukan yɛrɛ dan cogo la mais waati ye waati ko ye ɔ n'an ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ ni délinquance kɔni la délinquance juvénile n'o ye denmisɛnninw ka tiɲɛni ye a barika bɛ ka bonya ka taa kojugu n'an ye garibuyaw jateminɛ o bɛɛ ye jamukan ye waati nataw la an bɛ se k'an da don mun na e yɛrɛ ka hakilina la mun bɛ ka na ni nin ye est ce que mansaw dɛsɛra wa an ma jɔ a jɔyɔrɔ la wa walima nin yɛrɛ kɔni ye taabolo ye diɲɛ kɛmɛ ka sira kura min ta an ka jamana kɔnɔ yan. Suntura i ka kuma kɔnɔna na i y'a fɔ ko fɔlɔfɔlɔ denmisɛnnin ani bi denmisɛnnin ko kelen tɛ fɔlɔfɔlɔ denmisɛnnin ni bi denmisɛnnin kelen tɛ mun na an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ diɲɛ bɛ taa ɲɛ ni diɲɛ bɛ taa ɲɛ an minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ an fana bɛ taa ɲɛ mais an bɛ taa ɲɛ sariya mun bi boli an kan o fana bɛ taa ɲɛ donc n'an y'a jateminɛ an seginna san 30 la internet ko tun tɛ yen Facebook tɛ yen WhatsApp tɛ yen nouvelle technologie de l'information tɛ yen mais bi o waralen don fila sira dɔ la bangebaaw bɛ taa dahirimɛ ɲini kɛ donc i b'a sɔrɔ waati mun bɛ yen i b'a ko fɔlɔfɔlɔ la ka denmisɛn lamɔ k'a fɔ ko mɔgɔ b'u tugu o tɛ dɛ diɲɛ n'a taabolo de don diɲɛ bɛ taa ko bɛ yɛlɛma donc o bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛnw ye mun b'a to denmisɛnnin bɛ se ka sira dɔ ta k'a sɔrɔ i ma jateminɛ kɛ an b'a fɔ nin jɛmukan n'a ɲɔgɔnnaw na a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw k'u hakili to denmisɛnnin na denmisɛnnin bɛ ka bɔ denmisɛnninya la a ka adamadenya de bɛ ka dilan donc o sira kɔnɔna na mɔgɔ bɛ lamɔ na
a mago bɛ kɔlɔsi la sabu ka d'a kan a fɔra kuma yɛrɛ kɔnɔna na ko ni denmisɛnw dilanna o b'a jira k'a fɔ ko sini bɛ jamana yɛrɛ ye. Se ka foyi t'a la. An b'a fɔ an ka hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ. Professeur a diyara n ye dakuruɲɛ kelen ka bi jɛmukan kun cɛ k'a ɲɛsin denmansaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na bɛɛ ka dɔn k'a fɔ e yɛrɛ kunkolo bɛ se ka to i den ka ala k'an kisi i den ka kungo kɛlen dɔ la a ka degun kɛlen dɔ la k'a ta k'a ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma a bɛ se ka e yɛrɛ turo ɔ bi an ka se ka sigi ni sini ɲuman ye i y'a fɔ fo k'a sɔrɔ bi ɲana denmisɛnw ye sini maakɔrɔbaw olu de ye sini jamanajɔlaw ye e bɛ mun fɔ mansaw ɲɛna nin waati in kan a bɛ jamukan kuncɛ pewu professeur. D'accord n bɛ jamukan kuncɛ k'aw fo fɔlɔ k'aw waleɲuman dɔn n ka kuma daminɛ na n y'a fɔ aw bɛ baara min na depuis san caman faso jɔ baara don ala k'aw dɛmɛ ala ka jamana kolo suma k'a fɔ bangebaaw ye u k'u hakili to denmisɛnninw na u k'u hakili to denmisɛnninw na kɔlɔsili sira kan u k'u hakili to denmisɛnninw na ekɔli la u bɛ ka kalanyɔrɔ minnu na u k'u hakili to denmisɛnninw na mɔgɔ minnu bɛ taa u denw nɔfɛ u k'a ɲini k'a dɔn mɔgɔ fasugu jumɛn don u bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ a ka ca ala fɛ ni y'o caman fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ sababu ye i ka den ka taabolo dɔn a bɛ se ka kɛ sababu ye i ka den ka kunnafoni dɔn a ka kɛ taabolo ye den bɛ fɛn min fɛ i k'o dɔn merci beaucoup. A diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in kan ko i Koyita sigi diyara n ye ne bɛ k'a fɔ a tɛna danni ma. Ala sɔnna ma. An minnu kun sigin bɛ k'an lajɛ nin waati in jɛmukan sariya bulonna an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ an ka bi sigi ale kun sigira nin kama kɛrɛnkɛrɛnnen la ka dabɔ a kama anw jɔyɔrɔ jumɛn bɛ anw denw dilanni na walasa sini ɲuman ka kɛ ye. Professeur Ali Kola Koyita a y'i da don a la ka fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna k'a sinɲini sariya gafew ye k'a sinɲini sariya senw yɛrɛ ye sariya bulon don nalima la k'a fɔ waati wɛrɛ a da sera fɛn dɔw ma ni ala sɔnna an n'an da don la don nataw la k'a walawala walasa denmisɛnninw an kan k'u dilan k'u bila sira ɲuman min kan o ka se ka dɔn o la WhatsApp numéro bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni waati WhatsApp numéro bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲininkaliw o bɛ kɛ sababu ye an na maa wele ka na min b'o ɲininkaliw jaabi k'a kɛ sababu ye ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen bɔ fili kɔnɔna na nalima la nin fɔra bamanankan na cogo min na ale yɛrɛ hali sariya taamasiyɛnw bɛɛ fɔ bamanankan na walasa ka aw ladɔnniya a la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ni sigi la a bɛ kun cɛ yan yɔrɔ na WhatsApp numéro bɛ aw bolo an fana an karamɔgɔ Seydi Seydou Ousmane Madani Haidara ni jɛmukan sugu la an tɛ se ka bɔ n'an m'ale fo kunun ka se bi ma san 30 kɔ san 40 a bɛ ka nin kuma in de fɔ a bɛ ka ɲɛsin mansaw de ma denmisɛnninw ka lamɔ ka ɲɛ jogo ɲuman ka don la jogo nalima la k'a fɔ jogo ɲuman n'o donna denmisɛnnin na ka hakili mɔ n'o ye a bɛ kɛ sini mɔgɔkɔrɔba ɲuman ye o la an b'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn o bilasirali na kunun ka se bi ma a sigi o sigi a bɛ nin de fɔ a b'a ɲɛsin denmisɛnninw ma k'u bilasira jamana jigi ye anw ye an b'a fɔ waati wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan sariya bulon kan an ka maa welelen professeur Ali Kola Koyita an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn maître de conférence ancien chercheur à l'université Kurukanfuga de Bamako ne b'a fɔ a k'a mɛn dɔwɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.